awala wala ye ne ye cɛkɔrɔba dɔ ye a bɛ Facebook kan a bɛ ka ala tɔgɔ dɔ ba kelen fɔ Allahu akbar a ko wallahi billahi ni ala tɔgɔ ye ba kelen kɛ yan dugu ka jɛ n'i ma wari sɔrɔ i ka tigɛ a la ne sigi ka yɛlɛ Allahu akbar mo cɛkɔrɔba e b'a dɔn e ne tɛ dugu kelen ne cɛkɔrɔba kun t'a la koyi hali ne kɛra dugu la ka ne bɛ dasi komi kabako atulai sabali duma ko e bɛ t'i sigi ko n'i ye nin ba kelen kɛ ko ni dugu jɛra k'a sɔrɔ i ma wari sɔrɔ ko i k'a kɛ tan mo kɔrɔ ye wari dɔn kɔni wari kalite jumɛn an bɛ k'an si kɛ ka wari min ɲini an tɛ k'a sɔrɔ i bɛ taa ko i ka kɔlɔsi ba kelen kɛ wala ko k'i bɛ wari sɔrɔ Sagi tiɲɛ tɛ n bɛna n'i ye awala wala sa ayatollah dɔ ye n wele don ko telefɔni na ko ayatollah a ko wallahi billahi a ko karamɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ a ko nka n galena alikuranɛ na n ye kuma min da n ma deli k'a mɛn dɔnnikɛla da fɔ a kɛra ɲɛna ne ko mun na a ko k'i ko an karamɔgɔ Sharifu Usman Madani Haidara k'a ye dalilu dɔ di ko 313 sigata la dɛ ya muhaiminu ko ne ko k'a ti kɛ k'ale ma deli ka nin mɛn sigata la ko parce que ko ne explication min d'a kan k'u bɛ fayida di la don o don k'u de tɛ nin di a kan k'u bɛ sin ka fayida bila ten ko n'i y'a ta k'a kɛ ko nin bɛ kɛ e ma kisa min k'a kan e ko k'a bɛ kɛ a ka n'i yɛrɛ nɛgɛ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sɛnɛ kɛ ka tɛmɛ min kan i na sɔrɔ kɛ ka tɛmɛ o kan e ka foro ben dɔrɔn ka ɲɔkisɛ bila bin na n'i y'a bin ka ɲɔkisɛ k'a siɲɛ k'an gɛrɛ don a kɔrɔ ka fɛnw kɛ e y'a bila bin na dɔrɔn k'e y'a dan nin fana y'a bila bin na k'a dan ka tila k'a siɲɛ e k'a ka sɔrɔ ka kɛ kelen olu tɛ kɛ kelen o mana e ka n yɛrɛ nɛgɛ haramu dunna hululu dunna namaratɔ nafigi fana don o don e bɛ bari la don o don e bɛ buwati la don o don fiɲɛ nin fa n yɛrɛ nin dɔmɔ mɛsiya don da kirisitaniya don da bima don a ba tan dɔ e y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o faralen ɲɔgɔn kan k'e bɛna dugu jɛlen k'e bɛna fayida kelen kɛ dɔrɔn k'o k'e mago ɲɛ e ala ko faamu ye jumɛn ye a bɛna fɔ est ce que kojugu maa bali dugɔminɛ na kojugu tɛ maa bali dugɔminɛ na ni maa min y'a baara bɛn kojugu ma ala bɛ kojugu ɲɛ o bolo ka taa awɔ ni baara bɛ kojugu ma ala bɛ kojugu ɲɛ i bolo ka taa ni baara bɛ koɲuman ma ala bɛ koɲuman ɲɛ i bolo parce que koɲuman ni kojugu a bɛɛ ye jɛnda ye a banna mais k'a fɔ de k'i sago bɛɛ lajɛlen kɛ ko i mago nana jɔ dalilu la k'i b'a kɛ nkalon don o la n'a bɛ wurudi ninnu na a k'a dɔn wurudi ninnu kunfɛ ko tɛ n'i y'a fɔ ala ye hakika la ala b'a kɛ n'i y'a fɔ ala ye hakika la ala b'a kɛ mais n'i y'i yɛrɛ nɛgɛ ko dɔw b'a fɔ ten n ko don ko dɔ bɛ k'o fɔ yen k'ale bɛ si ka nafila seli ne hakili k'e ka nafila seli de bɛna wari d'i ma a bɛ ka nafila seli cogo min na o tɛ wari nafila ye koyi wari nafila bɛ yen garisɛgɛ bɛ sɔrɔ cogo min na o nafila bɛ yen ani n bɛ ka alijinɛ ɲini olu tɛ kelen ye ala ka mamadu a tula i lamɛn n'i bɛ alijinɛ ɲini e k'a lamɛn bani i b'a ko allahumma salli ala sayidina muhammadin alifati lima ugulika wal khatimi lima sabaka nasir li haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar lazim i bɛ ka alijinɛ ɲini mais n'i bɛ ka wari ɲini n'i bɛ ka nafolo ɲini n'i bɛ ka diɲɛ ɲini a dawlɛ i b'a fɔ ko allahumma salli ala sayidina muhammadil fati lima ugulika i b'i jɔ ye wali k'a tun ma saba ka nasir al haqqi bil haqqi olu to yen fo i k'a dɔn n bɛ ka diɲɛ ɲini ani n bɛ ka lahara ɲini kelen dɛ mais n'i ye diɲɛ ɲuman sɔrɔ a bɛ se ka lahara d'i ma a kana k'i kɔnɔ k'i bɛ wuli dugu tilaman fɛ su 3 heures du matin k'i ka nafila seli k'i da k'o de bɛna wari d'i ma nkalon don dɛ fo n'a sɔrɔ i bɛ secret dɔn ayi n'i tɛ secret dɔn i tɛ foyi sɔrɔ i b'a fɔ k'a bɛ dɔ fara i ka gɛlɛya kan ni cogo dɔ i bɛ bɔ ala ko la n'i ye garisɛgɛ ko ni ala ko da ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ farida seli dabila farida ninnu bɛ selili min kan a bɛ seli de ko i bɛ don alijinɛ na i bɛ don tɔrɔ minnu na cɛ minnu ka sego n'a ma tiɲɛ fɔ an ye ten de an bɛ wurudi in kan n'i ka tijaniya wurudi minɛ kun ye wari ko ye bɔ a la i tɛ wari sɔrɔ i ka kadiriya wurudi n'a minɛ kun ye wari ye bɔ a la i tɛ wari sɔrɔ ayi tiɲɛ tɛ
ni bi wari sɔrɔ i bɛ taa wari segere la mɔgɔ dɔ bɛ se kadiriya wurudi ma walima mɔgɔ dɔ bɛ tijaniya wurudi di ma a tɛ segere dɔn siga t'a la dɛ o ye tiɲɛ ye caman bɛ yen ne ka ala dɔn n ka alakira kanu n ka diinɛ baara Sɛrifu Usumani Madani Hayidara hafizallahu ala k'a n'a kɔlɔsi mais n bɛ ka segere min kɛ a ma diya koyi ayi a ma diya dɛ nka n ka se ka segere baara ni jogo ɲuman ye sariya sira kan a y'o de di yan siga t'a la dɛ o kɛra i y'a faamu wa o tuma ni mɔgɔ min tugura Hayidara la k'i ka fɛn sɔrɔ ni fɛn sɔrɔ ni taara o sira fɛ na fɛn sɔrɔ nka kana k'i kɔnɔ ko Hayidara nɔfɛ tugu ko de bɛ n'i kɛ waritigi n'o jigin n'i kɔnɔ bɔ a la a tɛna k'a ye dɛ ayi i y'a faamu adamaden fɛn sɔrɔ cogo de bɛ yen n'i taara o sira fɛ i bɛ fɛn sɔrɔ fɛn sɔrɔ cogo n'i ma taa o sira fɛ i tɛ foyi sɔrɔ i y'a faamu wa o la f'i k'a dɔn e bɛna ala wele tuma min na zikiru i bɛna min kɛ n'an b'a fɔ ma zikiru ni n ko zikiru zikiridalaw ka dɔnkilida o kɔ tɛ dɛ n'a fɔra ni n ko zikiru n kan bɛ wurudi de ma wurudi nin de kɔlɔsi kisɛ tɛ 100 wa n'i ye 30 bɔ a la tɔ ye joli voilà o 70 ne sigi filɛ nin yɔrɔ in min na wallahi kuranɛ filɛ ala ye gindo di ne ma ngale na ala la ne tɛ 100 dafa ne bɛ 70 kɛ ne mago bɛ min na yanni fitiri cɛ walima yanni safo cɛ ala b'a fɔ ko ayatollah izona a bɛ kɛ ayatollah to yɛrɛ fɔ an ye wa a bɛ kɛ a fɔlen do ye koyi mais ka danaya n'i ka faamu ani ka cɛsiri o de ma s'a ma ala mina shiraha ala mina shiraha 70 ala Allahu akbar wala ça fait quoi n'i ye ala mina shiraha dɔn ala ka mamadu m'a fɔ i t'i lajarabi mais i tɛ siri adamaden la bilen a banna n lamɛnbaa bilahi n'i ye tubabu kalankɛla ye ne bɛna ala mina shiraha fɔ k'a sumaya n y'a ɲini fɛ i k'a kɛ ala kama i k'a kɛ alakira kama i k'a kɛ Seydina Muhamadu kama ala mina shiraha 5 ne lamɛnbaa n y'a ɲini fɛ i k'a kɛ ala kama i k'a kɛ alakira kama Seydina Muhamadu de ko de koyi i k'a kɛ kuranɛ kama i ka ala mina shiraha i k'a suma i k'a durusi ayatollah o y'a durusi sa ayi ma durusi o y'a durusi o ye arabukan de durusi ne bɛna d'i ma o ye arabukan de durusi mais n bɛna f'i ye ɲɔtɛ i bɛ nin fɔ sisan madarasa karamɔgɔ dɔ sigilen b'a fɔ a durusilen t'an bɛɛ la yɔrɔ olu kɔni karamɔgɔkɛ i mana don sira o sira fɛ nin sira kɔni fɛ maa t'olu bɔ i y'a faamu a b'a fɔ k'a durusilen t'an bɛɛ la ko nin ye kuma ye n kan tɛ ka durusili ma o n bɛna ni durusili de ye sisan e bɛ k'a durusi ka seli o i bɛ ka seli dɛ nka i tɛ sigiri dɔn ayatollah bɛ ala mina sharaha sigiri dɔn ala y'a di ne ma ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam n ka video min bila la kunungo n y'a ye dɔ y'a sɛbɛn ko n ye bandi ye quoi parce que n taara farotini wari ye dɔnkilidala Mamadu Janza ne ma taa wari di dɔrɔn ala bɛ tigɛ ne na wallahi billahi tallahi n kale na alikuranɛ na ne ma taa wari di cɛ ma ala bɛ tigɛ ne na ni cɛ kun ye ne fasa da jama cɛra ko ayatollah don da a bɔ ta dɔ ye ne fasa da a ka dɔnkilida la min kɛ a y'a fɔ ko ayatollah a y'a fɔ dɔrɔn ne ma wuli mais Sɛrifu Usumani Madani Hayidara fɔ ne 400 bɔ ka d'a ma mais ni cɛ de ko u ko cɛ ma ko na dɔnkili da u ye cɛ wele de na dɔnkili da ala kira la ani sherifuw la an ka hidiya ɲini ka di sherifuw ma sherifukɛ dɔ bɛ kɛnɛ na u y'a fɔ tan sisan n'an bɛ kɔɲɔyɔrɔw la mɔgɔw bɛ faroti olu la cɛ nana a ka la ilaha daminɛ min kɛ don ka basi kɔnɔ a bɛ yen n ka video laban don ne wulila ala kira de kama ala kira kama ka taa 4000 k'a bɛɛ fale ka kɛ tan n'a fɔ jeli kɔɲɔyɔrɔ la u b'a kɛ jeliw la cogo min na k'a bɛɛ d'a ma ka na sigi ne sigilen filɛ ne bolo filɛ kuranɛ kan wallahi billahi tallahi ne bɔra yen nɔ 17 heures yanni ka se 23 heures ma dɔ ye 260 di ne ma ne ye 4000 de di ala kira kama ne bɛ k'a di min ma billahi tallahi ne y'a di ala kira kama mais ne ye 4000 de di 17 heures yanni minute cɛ dɔ ye 260 di ne ma yan karamɔgɔkɛ n'i y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye mais n'i y'a kɛ ala kira kama mais kama yɔrɔnin dɔ de bɛ yen danaya yɔrɔ dɔ de bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko tigɛnga karamɔgɔkɛ ni tigɛnga t'i la dalilu la a tigɛ
i ka sufɛ nafila n'i ko a ka mago ɲɛ ye n'i ko i ka wari sɔrɔ n'i ko i ka bɔ sɛgɛn na ni tigɛnga t'i la fo n b'a kɛ n yɛrɛ b'a kɛ i tɛ foyi sɔrɔ mais ni tigɛnga nani na i b'i don réseau la n'i donna réseau la donc a tɔgɔ ye di n ye fɛn dɔ ye TikTok kan bi dɔnkilidala dɔ bɛ yen u b'a fɔ Général Baloji u bɛ k'a ka yɔrɔnin fɛn tigɛ k'a ko k'ale sigilen zawiya kɔnɔ k'ale ye Nabila Isa y'a ɲɛ na o de y'u kabakoya quoi k'ale Isa y'a ɲɛ na ni bɛ k'u kabakoya u bɛ k'o bila ça fait dɔw bolo sabotage don dɔw bolo tiɲɛ tɛ tiɲɛ don a bɛɛ ni kuranɛ cɛ wallahi billahi Isa tɛ dɛ hali Nabila Nuhu o min tile tɛmɛ kuma mɛnna Isa ye a b'i ye n'i bɛ Ala wele la e bɛ ne n k'o du bɛ kɔlɔsi ka taa mais calaw foyi ngalon do astaghfirullah ala bi yafa deli ne sunen do ke nyen namara do ke nyen sobiye do dum e de yafa masa astaghfirullah ala bi yafa deli do ngwa ngme ko nyorena ambe sajala kuma mina an kan muso do be nyin tege ciwo tege ay mana kan fo astaghfirullah ala ne nana wari nyin yorola wari kunde ne kungoy o nana ne bla haram bara do la ne fata do mbata do nga ala ne wari ci uluma ala ere dum bado wari nyi haram wari nga ala ne tubira ka wala bi nyi bara wada soro astaghfirullah ala ne ko ko jitige ne sile yanno mige ne ma signer lam vamana musoma shatana na dona del la ka se muso doma nga ala ne nim sara wala bide ala ne nim sara ne tubira ne sakira go astaghfirullah astaghfirullah ala ne nana tusuba kono anane suba kono mige ko ni mama affaire ke kiti wal soro nana ne kun shor marché dola ala marché ku haram bi mais ala e ba do bi an nim sabe ne dusukuna ala e ba do bi ne borala ala e ba do bi ne be kan halala nyini astaghfirullah ala nyaani ni fe kay ya fama ala ne ya fara mamma ala ibo garse ga foni ala ne ya fara mamma ala ibo sutura ala kay ya fani ma astaghfirullah ala dondola ne fadala mine ala dondola ne fa soso adu fara ko danga dete fuye ala dondola do ya sura ni dusubole do shatana serana ala ne be ya fa deli koy ala kan daña masakola astaghfirullah ala dondola ne ni karsa keranyona cera ne ba do ne jokundala nga jamanya ne yere jirake ne to ko nyini ke astaghfirullah Allahu akbar ani astaghfirullah sabu tudere fo ni ve tarika la astaghfirullah e kemefla tisuni tle kono doko kun kono wakili ani doni kalo kono o be waworoma sa kono o ta be wawolo wabi wolo vlama ni wabi wolo vlange ikishira ka bo janemena o de tienya ni kuma non te tienya ko Allahu akbar astaghfirullah ke chugodi ay la ilaha illa ka chugodi la ilaha illa allah tigi wara tan nafana kala ala tambata ne tigi bora jata ne tigi nangolo ko tan tigi jaba tan tigi fuyi tan tigi e de shuda e de tlida e de sanda e de duda ne joli bi ka boli joli be ne farkulu la jibala seme bala kulo bala fasa bala nunji be daji be nyeji be ni bebe farkulu kelena masame mi ni bette me ndebe nyona nanduna fundenna woshi jibi bo ani jolti bo nenga shira nyeji bi bo ani jolti bo ni muray mine nuji bo ani jolti bo kasoro ni yantike iti jiye iti foye joli bi bo masame bo bele jeleke ala tigi wara tawna no masante o de la ilaha illa allah Sekatala de la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah gara kala ke wote sa wote go ala don arifu aw ko numa ko arifu sekatala de ibi seni yoro la kuma mina billahi basoro fewntu ni la e ko ni nyebe fewna de la ko atoko di ko chego ko ay Nabila Isa ko buyanuma minu nyebe ne ayatulay sigile la ni watina o sigile be France be kanel laje be Amerique be kanel laje be Asie be kanel laje mais ibu nu nyini nga ba fa ku nyebe jenna ayatulay e ki ka telephone chita ni ayatulay doka doni kama e nyebe nina ko ha a jabe kuma Mamadou ne jafle ne ko fe ni lumière ka jon e ka kuma jaive na kuma ni fe amangame o men nunu ne be jado kuma kala yive ja doni be aka na yera ne ga doni be nda don e chen nga ama wala don o halaki ala ko ambe so ma otumana ni bi ala wili ika sufe nafila la ni bi ala wele sokoma nafila la ni bi ala wele qur'an kalawna o de ko sai ma ko qur'an kalamu numbiya bamako ya lada qur'an kalanu abu dangade kodi la ilaha illa allah wallahi suma wallahi balma ken bi kuma ife atule bi kuma ife wallahi hakili tiyere la inye be qur'an kalam bagilna bamako ya atoy kana son ngake
wallahi suma wallahi kuranɛ kala bakilima bamako y'a bɛɛ ngado ye tallahi uma kuranɛ dɔn i y'a faamu uma kuranɛ dɔn u ye safi an ka taa yasi kalan na a ka sokura dayɛlɛ la an ka taa kuranɛ kalan a ka sokura dayɛlɛ la walima fa fatura ayiwa bon ne bɔra tunga na bon n'a sɔrɔ levier fatura n'a ma ka san yɛlɛma saraka bɔ kɛ aw mɔgɔ joli joli don n'a nana san yɛlɛma saraka bɔ kɛ a taara a ko k'u y'a bon a ka ca a caman awɔ u y'u sogolo ka na ka bɔ tunga fɛ k'u bɛ taa saraka bɔ k'u ka dugu la u taara min kɛ fo ye ɲɛma sɔrɔ o cɛ a bɛna fɔ sa ko mɔgɔ y'a bon mɔgɔ m'a bon dɛ ani karamɔgɔ ninnu de ye ɲɔgɔn bon a ye minnu wele k'u ka taa kuranɛ kalan an n'olu de ye ɲɔgɔn bon awɔ olu y'a bon ni kuranɛ ye parce que olu nana kuranɛ min kala u t'a kuranɛ dɔn u ye arabukan kalan ka taa kuranɛ ko a to a kɛ de u ɲininka u bɛ ka mun to ala ye u ɲininka u bɛ ka mun kɛ ala ye a kalan ni arabukan na la ilaha illallah muhammadu rasulullah wallahi billahi a tule de b'a f'i ye n'i bɛ k'i bɛ kuranɛ kalan i t'a si ko kuranɛ ko nin kɛ i t'a si ko kuranɛ ko nin don ala ka mamadu ni mɔgɔ min ka ɲininkaliw b'i bolo i b'a kɛ sɔɔni an bɛna bila i y'a faamu parce que bita in na fayida di bɛ yen quoi fayida min don a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko n bɛna n sigi dalilu a ye taa nin kɛ a ye taa nin kɛ conseil ka bon fayda ye ne dalu d'i ma ne ma explication d'i ma i kan ka ala wili cogo min na i kan ka kɛ ala fɛ cogo min na ala kan ka yafi ma cogo min na ne ma taa o sira fɛ i b'i yɛrɛ nagɛ i y'a faamu wa o tuma na n b'a deli ala fɛ ya rabbi ala ka yafa ma dɔ ka ɲininkali bɛ wa ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma ko ɲindimi ɲindimi bon ne tɛ ɲindimi banfura dɔn nka fɛn dɔw bɛ yen o ka fisa a ma n ka marakɛ min sigi n kɔrɔ ale ko buwanɛ den ni mɔgɔ min y'o mugu sɔrɔ k'a kɛ i ɲin na a ka ca ala fɛ a bɛ suma awɔ n'a bɛ k'i tɔɔrɔ n'i ye buwanɛ den mugu k'a la a ka ca ala fɛ a bɛ suma mɛ k'a fɔ ko ne de bɛ ɲindimi bana dɔ tigitigi ɲindimi bɛ ne yɛrɛ den na a bɛ ne muso la ne walahi n ka karamɔgɔ tɔma in n'a y'a sɔrɔ ko ɲindimi fura bɛ n bolo k'a bɛ ban pewu don dɔ n b'a ta ka bɔ a la pewu wala tiɲɛ yɛrɛ la nka nin marakɛ in a y'a fɔ n ye n ko n dara a la dɛ nka komi a fɔlen ɲɛ o ni bi cɛ n ka denmisɛnninw ka ɲindimi ma wuli fɔlɔ n'o tɛ ɲindimi bɛ ne yɛrɛ denw na a bɛ muso la wala fɛn min tɔgɔ sumu kɔ tɛ wala ko a bɛ buwanɛ mugu n'a a y'a tɔɔrɔ ni wo b'a la a bɛ buwanɛ mugu a b'o k'a wo la n'o wo t'a la a bɛ se k'o kɛ jikalan wɔlɔkɔli la k'a kɛ k'a da kucukucu a ka ca ala fɛ a mikɔrɔbu bɛ taa an bɔra de ko ale bɛ baara la ko y'ale janfa ko nin y'a san a tɛ baara la a ka baara tiɲɛna n'o ye n jafa baara tiɲɛna ayiwa n y'a faamu ni jafa don k'a ka taa kulawuzo bira a bɛ falaki 41 sɛbɛn ka bira bɛ na se 41 sɛbɛn ka jelekisɛ bila tasuma na n'o bilenna a b'o bila nasi la k'a kɛ k'a ko dɔgɔkun kelen a ka ca ala fɛ walima a ka don a ka suruku dugutigi lamɛn a ka to k'o kalan a bɛna fɔ nin y'a to la n b'i ka suruku dugutigi kan karamɔgɔkɛ halisa aw tɛ suruku dugutigi kan Mamadu laban na mina suruku dugutigi f'u ye halisa u t'a kan dɔw kun ko a gɛsɛgɛ tɛ waati a ko labila laban na tiɲɛ suruku laban na b'a fɔ an balimakɛ dɔ ko so quoi ale soko de b'ale la soko a se ka so sɔrɔ fayda a ka du wa fa ye so de a ka du pour que a ka se ka so sɔrɔ ala parce que so sɔrɔ ye fila de dɔw bɛ tubabu la olu tɛ so sɔrɔ hali luwaze o tɛ k'a sɔrɔ o mago b'a la ani ne yɛrɛ mago bɛ halala du la k'a jɔ o tɛ cogoya kelen n'a yɛrɛ bɛ mago a ka du la a ka taa Bubaka so 3 bɔgɔ ɲini a ka masa Solomani sɛbɛn siɲɛ 600 600 66 a k'a k'a la k'i ko tile 16 ala bɛ sɔn ala t'a fa fiyewu a bɛ don a halala du kɔnɔ an balimakɛ dɔ ko ale baara dɔ di pour que ale bɛ se ka wari mara cogo min ka wari mara n bɛ dugawu kɛ ala ka wari caman k'a bolo caman tɛ dɔw bolo koyi caman tɛ dɔw bolo dɛ e fa fanda e ba fanda du kɔnɔ setigi ni kelen o wari de bɛ mara o ti mara koyi nka n'o fɔ sisan dɔ bɛna fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ta de n ka nafolo tiɲɛ ta barika ka bon wallahi suma wallahi ala ka Mamadu e bɛ n lamɛn i b'a fɔ YouTube mɔgɔw ye k'u ka lamɛn i b'a fɔ TikTok mɔgɔw ye k'u ka lamɛn k'a fɔ Facebook mɔgɔw ye k'u ka lamɛn Mamadu mɔriw tulo bɛ ne na billahi tallahi bi client min bɛna i fɛ a pereselen don ala wele ma morikɛ min bɛ ka ala wele a ye o fana pereselen don sɔrɔ ma o la u ka baara ti ɲɛ i tulo b'a la client min bɛ ka na e ma a tɛna kɛ ka ala wele a pereselen don ala wele ma
era min be ka ala wele e presele do soroma atinye Allah suno ngalena alqur'ana na ni sebe maye wati mina o de ka ala wele wati ayatula ya wala sa mais anga commerçant mbato utaka chepew be ka bangi juru kare kana o soro ka boli ka on zegera ko ayatula dongo do mbiga émission la men kanu ne ala wele ndi saka ta bika ngamba fo alay mais mi kelen ngoni fi doni be mi ngu ika ala wele kuma ika doni kuma kadi ki sogolo kana ne nga fayda bla wallahi nabi ka dalu munum bla hakika do netika ma nege me ki sogolo kana de fendembolo jurube na kana mo ke nega mo ka bara bla ki take wandake fiu misala de do ko ambiko de dima ibika ta morga mi yorla mega morga misala de dima nyota ne wa ala aunde mena yoro doka mega morga misala de ebe ki sogolo ka ta morga mi no fe ka kibiti ngana mu mbi fe de mbake ta mbake eta fe domina sebiye mana domina chado nana ne fe asila amana ko baraka de ako nyika min bora sana live dam billahi amana ko baraka ako nyika dalu ke nyin no yala de kundenga bide ma adama de natatifa nere de nana kane eyi ya fam kada dugo nyini fe ika dugo kay nga ko kayirwa parce que ne ko men mbara ina ika dalu kama ne o bara imbla ata yele man mbara ina bi ne o bara nyemoy billahi tallahi chade nana foni siza ako ngumen mbara ina nyo bla ndara do ni mbara ina bi nyo bara nyemoy nere de nana ko min tuna bamako ya ne nana ngi ere de yi ale nana bamako kana asile bamako ya min funkata ayatul yi ni wele telephone ma soro ayre de ka ne ka yoro nyini nga emission ba ma fo gwana gendarme ka yoro ni sere ay ka nyini ngal ka nana sigide soro ya billahi ya fama me anana kana bonya kene ngobe o soro ko ne bi solo sala wala wa onga e shi kana tigele ko e jigi tigele ko bi soro ka fo ayatula ni ngofi mana jema be itai ne tate de akadi wati mina ima wele ima dugo nyini ve akadi wati mina ima fuli blana ishandara kile ko ibi sura ke joko ha ni adula nde kungo esa ko ayatula ndi kungo wo itende kungo ngote wala afo kunyo ni ko wartigi mako ache ibe wartigi ta ladili fe to fe wartigi o ha ti ladili fe mor dimisani mi me sangana o te ladili fe kodi mam ulade ba de ujugwe e ka ya be ka war fusu go che chugo do shuga ta chugo nan ta ke chugo aho abillahi sorobe adama de la kuma mena afa ko hakili ga bo betay e be fa wa ta me men ko ya soro ko na tla o ke de ale dabali ko kamini warbe mbulo ko ande ko tongona kuma va ma tongona kuma va ay ladi ay bide e kuma biye otumana es commerçant setigu famao amun be joro la aka joro makara aka joro ti makara ni janvai ati makara ni namarai abi makara ni ala wele ala bi mala sikatalla de ayatullah wala abi makara ni ala wele nga na ya ka joro makara li ke ha ni zikay do kartala mo gol nga we mo tonyo do bi na ti se fo yugo la ya fama wala mama de ba fu yuko ko ne ko nu garsege bula wati mina war bu kun wati mina ubi soroke wati mina uga saragati bo saragati mi digula Allah akbar mala saworo joshila o saragati ngote kulun billa ko saragati o mala saworo joshila de toy aywa woro jema joshila de tan vili sraka de shefati sraka de ote okote bengo do sa dongo donna na yara ko atulay ako nga moto jole dara sel misri kono yana nga bo donna na shefati nga moto la atula ambo ke chugodi ngone te foi ke ni mase atula fe amena ga me atigana era ba ko be ga chianana ko be ga chianana minge o kwale de gogo shefa chira ga mutula ngo ango de do ko o kam ma ke chugodi ngondi na lajali ke koy malla ni shefa chiri ga mutula be ba do ko tanyu mai o sinda lajal law e be fe ga na do ngalo do de tigay ngom ma jamana wara kon fo mali kon na ni shefa chiri ga mutula tro ala gini cara sigli ya wah bulu kata tadi malah sebaci ni kamu tuh lah ikut ada apa di ala gigi sus tarakan juga di mana ya bo asigli itu gue nggak mau paham orang be ne wile ko be ku dado acido ne ku imangi nga fendo dia o ne o fende do da masisa ni no fara da dumi la ko bina foko ha fe fora ma fe fole ne ku ngaga alam ne shara do dia o do dia ndi da matarako billahi suma wallahi ngale alquran na ne ta ka dugu do hal kamale to ko te ngono ne kunu kamale ne wila ko ayatullah
ako wallahi billahi ako zoni ako ne soni ye ako ye min di billahi chendo Sikata Allah sa. Wala. do fena nana dongo ako atule ako mesuku kona ngwamina ku ye fedo feelinga o feelinga mi ale era kwani ko be ale soro ni wati na sale era kwani ve ko go ale soro be ni noy a jigiti gele nana anona minge ko amake chukudi amago bala sa nega koloni feelinga fo wal maturabu danga fo ngono e kan ve nyedo naw fem gere la ya bedo Awo. ngoche Umaru mango kula uzubira falakiri birabi nasi ndo diare ngandinima nya dama tarako wallahi billahi adaine wela ko atulay kunwo amika tanga yoro ina kuma amina fani tugola be nyovede ayine wele ko nadila ako ayatulay akon zoni ne ko ha ko ako billahi kamini ko yini soro ani egele kan vengene domine ni nga adama de chargera di nengo ne de to ga fa nga kula uzubira be falaki sebe ka ko wala ode do wala nga ka sebe ka ko ne ba ko amina sebe ne ba ko alshuna ne ba ko lagi tando diare shuna dan na juya ne taiwa ka chaima atula la esa ima toyo parce que ne atula fleni koko bako ne to bi Sikata la binan ni kelindi ne boble de binan ni kelindi ne boda ni ne binan ni kelengo dro ama no karamo ke ngo femi kara ga teme febe ga bodo adama dia na femi kara ga teme febe ka togo togo de kara na politika ta kara de togo de ka bu na politika Allahu akbar wala ni ne bale ma do nyininga wallahi billahi fe ko neti kenya foi labi Sikata la da ko parce que ko togo bala ya famu anya yono nyininga ni do nyininga bi albi do ene weli amadal kabe ala ka da nya yi nyonyi na de ni tara nyuma ya do ku ye yoro do la ya fam me ale fe ko ne wartige bi ani wuli tulay ni de bina ke ni ngoy de bendala ngo ko rate ko no wartige de do o takwi gere bude do nga adahir mede dalu do babul ko alam nashrah hal ni yara ke abidima ala ka mbesoma na ni wi ulana ang me ka baroke mo fe ame kelsi do fo arma doni ko surgo dugutigi suraga alam nashrah ga kunje na dere ni ka jini galuke na flaga na bana flaga ne na do alam nashrah yara de la sa amana ko alefne kaga mo do tunna ko ara wa to tunni qualité flay ya fam kuma dum san nouveau ku ka ta ka boy bunda kuma chama na amina explication yara de di alam nashrah ni surgo dugutigi ka sila ya fam ala kan be sawama amin rabbi mama do ko dogo ka mo de tunna sisa nga mo tara tunga fe aba lame le bila ay dallu lame dallu mi annafaka bo Sikata la da baro ay nana wele sa aga loki do ala no me so la finitala wuli ka taa bloki do ya fam Mamadou mogo tunu ko kalte ka ca adamade atara ka taa dugula mama kibara ma tunna walma atara tamana kamina amba yorodo fa akibara na tunana abalo me wa sa me wa ntado tunu doy tunu doy o mana tunni kalte ka ca alhaakum takasur surando da be qur'ana kono wa fama ko suratul takasur alhaakum takasur hatta zurtumul makabira kala sawfa ta'lamun summa kala sawfa ta'lamun kala law ta'lamun ilmal yaqin la tarawuna aljahim summa la tarawunaha ayna alyaqin summa la tusaluna yawma izin an-na'im ba sa ba shin saba ya fama ay lame ne chen ni ga mo ko tunna mina yili asigre de dimasla wala no ya sebe shin saba na tigi babe min tunne do no babe obi na shin dama so kuma da fe baba ke ka numa ve shin ka na shin ko ku ka de wele ko karsa ne de dabo ne shina mi fe ikana shin mi ay lame ne hakika odoy karsa ne de dabo ne shina mi fe ikana ne shin mi
karamɔgɔkɛ n'a y'a kɛ tile 3 m'a fɔ a bɛna ka bɛn o tile 3 ma dɛ mɔgɔw ka tellement tɛ kelen ɲɔtɛ dɔw ta la ala don a bɛna Allahu akbar wala i y'a mɛn n'a y'a kɛ ka sin ko tile 3 hali n'a t'a den yɔrɔ dɔn n'a bɛ san dan bɔ tant que n'a ma sa n'a bɛ dugukolo kan a b'a ye Allahu akbar n'a ma sa dɛ ko a bɛ dugukolo ka balo la billahi a b'a kibaru mɛn i y'a faamu maa min ka mɔgɔ tununnen don kɔni a tununnen don a bɛ alihakumu ta k'a suru sɛbɛ a b'a sɛbɛ tiɲɛ 3 k'a di a ba ma mais ni ba tɛ yen n'a balimamuso bɛ yen balimamuso ani min ye sin min o de bɛ a sin minɛ ka sin ko n'a ye k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ne ni n balimakɛ nin ye nin sin min an ba sin min n bɛ fɛ a kana sinji hinɛ nɔfɛ wallahi n'a ba tɛ balo la n'a y'a da balimamuso ma ni balimamuso y'a sin ko n'a ye ne ba tɛ balo la ne ni n balimakɛ de ye n ba sin min sinji hinɛ kama n balimakɛ ka n'a nɔfɛ hali n'a t'a yɔrɔ dɔ a b'a ye a faamuna ala k'an bɛ sɔrɔ ma an balimakɛ dɔ de ko ko y'ale muso bɔsi a la ko k'a di cɛ wɛrɛ ma o k'a muso bɔsi a la ne kɔni bɛ kuma kelen f'i ye k'a ka ko ni lajarabi ye a ka sabali wallahi suma wallahi muso a bɔsi man go maa 2 de bɛ muso bɔsi waritigi a bɛ muso bɔsi la muso bɛ taa sɛ yɔrɔ dɛ e m'a ye ne da fɔlɔ la waritigi la sinon i b'a dɔn ko dɔnnikɛla bɛ muso bɔsi mais dɔnnikɛla ka muso bɔsi caman bɛ yen a bɛ sɔrɔ muso cɛ ka kelenya kojugu walima manamanakan dɔ fɛ mais min bɛ se k'i muso bɔsi la kalo 1 kalo 2 kolo ka foyi tɛ bɔ a la waritigi don ko di nka caman fana b'a fɔ ko muso fana tɛ dɛ n b'a nɔfɛ nin b'a nɔfɛ u y'a jɛna k'u y'a jɛna n ka fantanya kan k'a di nin ma ne delila ka mɔgɔ dɔ ye ne y'a f'i ye a ye muso maminɛ ka san 3 kɛ woro kɔfɛ san 3 hali 20 a ma na n'a ye 20 dɔrɔmɛ 20 a ma na n'a ye a b'a la k'ale muso mana danga de don wa o dira cɛ wɛrɛ ma min kɛ ko ale jɛra a muso la e jɛni jɛra muso la e fɛ ko muso ye ka bila de e fɛ k'e ka marabatigɛ de don n ko dɔ de den don n b'a fɛ mago bɛ hakɛ dɔ de la ala mais an bɛna min ye an balimakɛ a bɛ fɛ de an ka mun kɛ a bɛ fɛ an ka mun fɔ a k'a dɔn ni mɔgɔ ye muso bɔsi la mɔgɔw ka faamuya tɛ kelen n'i y'a na i ka so cɛya dɔ don nka n'i y'a na i ka so n'i dara a la kɔni karamɔgɔkɛ hakili t'i la a bɛ taa o mama i taara ka taa sigi dɔ kun ka na don dɔ la a bɛ taa Mamadu wallahi billahi tallahi ne ayatollah ye muso ye Bamako ya n y'a ye dama tɛ dɛ an ka adamadenya alaka dɔw kɛra ɲɔgɔn fɛ parce que a bɛ cɛ min kun n'o tun bɛ jɛ la a ye cɛ 5 de kɛ Bamako ya n'a taara nin kun a bɛ tourner cɛ a bɛna segin nin kun a bɛ tourner cɛ a bɛna segin kɔrɔlen kun kɔrɔlen kun siɲɛ 2 tɔɔrɔ ta jarala ka ye dɛ na jara kala ka tɛ sanga ne yɛrɛ kun ɲɛna ko dumɛla ka don n taara sɛgɛsɛ n y'a sɔrɔ dumɛla ka tɛ quoi i y'a faamu wa o la e bɛna fɔ sisan ko n bɛna baara dɔ de kɛ min b'an daraki ka bɔ dɔ in kun ka na i kunna muso o muso ye nin k'i la i tɛ muso dɔ ɲini i k'i hakili sigi k'o to yen muso dɔ ɲini i k'i hakili sigi ka nin to yen ne kɔni bɛ dugawu k'i ye ala ka muso nɔgɔya i ma min b'i dusu suma min cɛ ka ɲi nin ye a dancogo ka ɲi a ye a garisɛgɛ ka ɲi a ye a ka kumakan duman ka ɲi a ye ala k'i garisɛgɛ o dɔn nka n'i ye ni da nin gosiya kan a bɛ kɛ koyi i bɛna taa se mɔgɔ dɔw ma a tɛ si ye ne m'a fɔ ne bɛ se o la dɛ k'i sogolo ka na sini ko a to i bɛ taa se mɔgɔ dɔw ma a tɛ si ni cɛ ye bi a bɛ na hali a tɛ sabara don ale sabara a t'a don nka i ta i tɛgɛ da u ka yɔrɔ yɔrɔ ye 2000 biye caman ayi Bamakɔ kan n'i tɛmɛna 7000 nka u ka muso baara tɛ kɛ koyi ko i ka muso karaba ka na 3000 2000 Atila ne nin kelen kɔni nana ne nin nana wallahi Atila ne bɛ min kɛ n b'a dɔn ne nin nana bari ɲuman na i bɛ na ni miliyɔn de ye fɔlɔ n bɛ baara de kɛ fo ne yɛrɛ ja ka tigɛ ko n ye cɛ ta minɛ mais i saza ya ko ne nana k'an tɛ tigɛ ɲɔgɔn na
ali furubolo ma furukɛla ko ma fitiri wale kuma tɛ mori min ye baara kɛ ko a nana a billahi tallahi kaminu mina kaminu ye ja daminɛ o bɛ ɲinɛ e kɔ n taara kuma nin fɔ a ye min kɛ a sɔnna koyi karamɔgɔ ye baara kɛ tiɲɛ tɛ o t'i ye bilen dɛ a tɛlɛ ne i b'a dɔn wa ne tigɛ mɛ maa min na diɲɛ kɔnɔ u b'a lamɛn u bɛna a tɔlɛ lamɛn ne tigɛ mɛ maa min na diɲɛ kɔnɔ k'aw k'i bɛna baara dɔ di ne ma ko ne nin ɲɛna k'an bɛ ɲɔgɔn bolo ne de tigɛ m'o tigi la Mamadu a lamɛn a tɔlɛ tigɛ mɛ mɔgɔ min b'a dɔn maa min bɛna mɔriya di a tɔlɛ ma ko ne nin baara ɲɛna k'an bɛ ɲɔgɔn bolo i ka baara dɔgɔya ne bolo a billahi n'i y'a fɔ ne ma dɔrɔn hali na ne b'i kɛ ka baara kɛ 100 billahi tallahi ne bi 7 bɔ a la parce que ne ma da i la bilen cɛ o cɛ b'a fɔ ne ma wala muso o muso b'a fɔ ne ma ni nin baara in ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn bolo non o t'i ka mɔgɔ ye n'o baara in ma ɲɛ dɔrɔn a farala u bɛ nin de fɔ a hatula wallahi ne kɔni mago bɛ nin min na ne nin kɛra marché caman de bɛ n bolo ne mago tɛ e ka marché la koyi ne ala de kɔ ala de bɛ na ni marché a kana k'e kɔnɔ ko ne jigi b'i ka marché kan dɛ donc dɔ bɛ ka ne wele téléphone na ko Atulaye bon wallahi ni mɔgɔ y'a wele a tɛ téléphone ta bon ne yɛrɛ dun ci caman de tun bɛ ne bolo ka d'i ma hali ne y'a fɔ n terikɛ dɔw ye e terikɛ ninnu de ye ne dɔn wa e de ye ne dɔn n ko ne mago foyi t'i ni terikɛw la an ka adamadenya de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni nin baara kelen ɲɛna an ka to ɲɔgɔn bolo n'a ma ɲɛ dun wa adamaden bɛɛ ten muso dɔ bɛ Faransi hɔrɔn don a ye ne bila a ka baara dɔ la kuma de bɛ bɔ ni kuma ye wallahi hakili tun t'a la mais nin fɔlen hakili jiginna na wallahi Muhamadu wallahi muso nin ye ne nisɔndiya ko ne ka baara nin kɛ ne ye kalo 3 kalo 4 kɛ billahi tallahi baara in ma ɲɛ mais adamaden maa o maa damila k'i kanu a tɛ fa la a tilala ka na baara wɛrɛ di ne ma min ka gɛlɛn dɔ in ye piwu a tɛ ban ne ka live kɔnɔ a nana baara wɛrɛ di ne ma min ka gɛlɛn dɔ in ye piwu an ye dɔ daminɛ o jamalalen don o ma kɛ fɔlɔ e nana dɔ wɛrɛ di ne ma min ka gɛlɛn o ye ne ko ala e yɛrɛ bɛ nin ko ɲɛ dɔ sa a ko Atulaye e dun b'a kɛ dɛ mais kumanin dɔ bɛ yen a m'o fɔ quoi kumanin min ka ko ne a m'o fɔ parce que kumanin min ka ko ne ye jumɛn ye karamɔgɔ ni nin kɔni ɲɛna an tɛ fara ɲɔgɔn na n'o ma ɲɛ dɔn an tɛ fara ɲɔgɔn na ne mago foyi t'i la muso y'a fɔ min kɛ billahi Muhamadu ala de bɛ ne ɲininka lahara ne ye nin baara in ala muso ko don dɔ la k'o baara in jaabi la ne ma da la tellement que a teliyara ka se niveau ma muso ko Atulaye a kɛra an y'a ɲini cogo min na billahi tallahi a kɛra ten nka n'a kun ko Atulaye komi dɔ in ma ɲɛ an farala n y'a dɔn nin kun tɛ kɛ dɛ wa minnu b'a fɔ ne ma a ma di ne ye tiɲɛ tɛ koyi cɛ o cɛ mɔgɔ mɔgɔ y'a f'i ma a ma da i la a nana sigasiga awɔ a nana sigasiga de mɔriya tɛ sigasiga ye ne m'i wele n balimakɛ e min ɲɛ bɛ ne na n gale n'ale kuranɛ na ne m'i wele ne bɛ ala de wele ala min ye ala minɛ sariya fɔ ala kira kan ala y'o ala minɛ sariya dɔn dima n'a ka di ye kana na fiyewu kana Bamakɔ ye fiyewu kana Gana ye fiyewu kana Atulaye ka page lajɛ fiyewu ne bɛ min fɔ ala ye ni dugu jɛra ala b'a kɛ i y'a faamu wa aw mana k'a fɔ Atulaye ni nin kɔni ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ma ɲɛ an tɛ ɲɔgɔn kɔfɛ wa foyi t'i la a kana ɲɛ yɛrɛ i y'a faamu n'i bɛna mɔgɔ ma i sɛbɛn maa ye karisa n ye nin d'i ma i bɛ se ka n dɛmɛ cogo di nka ne nin kelen ɲɛna ne nin kelen ma ɲɛ dun mɔgɔ bɛ taa fɛn caman min ɲini bitigi fɛ i bɛ fɔ o kɔ i bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ yen o man ca wa ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma mɔgɔ bɛ taa hiji la i bɛ taa ala wele ka ala bato duguw la dugu nɔrɔma o da ye Madina ye ala kɛra Muhamadu dama ye sallallahu alaihi wasallam mais i bɛ taa fɛn dɔ ɲini Madina a tɛ kɛ mais o kɔrɔ tɛ k'i bɛ maa ala kira la o ne y'o f'i ye muso dɔ bɛ yen a bɛ Amérique a bɛ na ne lamɛn sisan billahi a taara imura kɛ siɲɛ 3 Madina mɔgɔ sɔn a ka mago dɔ kama a ka bana dɔ ka kɛnɛya a ma kɛnɛya mais Amérique ni Makan Passe jateminɛ bani n gale na ala la wallahi billahi a ye wari di ne ma ko ne k'a furakɛ a ma tɛmɛ waati damadɔ kan ko Atulaye nin ne san 20 ye bana na e de ye ne kɛnɛya mais o kɔrɔ de ko ne ka fisa kira ya o kɔrɔ ne ka fisa Madina ya mais est ce que o ye muso fara Madina na bal sababu de ye ko ye an b'a ladeli ala k'an bɛ sɔn mana an ka taa ala minɛ saraha la ala ka Mamadu an ka bi ta jɔ ye fitiri bɛ ka se k'ale bɛ fɛ ka relation caman sɔrɔ cogo di relation sɔrɔ ni mɔgɔ baw ye quoi o kɔni n ko a y'a fɔ a wasara sa ala ye kilisi di ne ma
a k'a kɛ n'a y'a kɛ a bɛ relation sɔrɔ a tulo ma da sa ala ye kuranaya di ne ma n b'a fɔ a ye a k'a kɛ n'a y'a kɛ a bɛ relation sɔrɔ relation sɔrɔ ma ko relation ɲuman de ka sɔrɔ n'o tɛ relation zone patron ye relation tigiw ye n'i y'u datugu kaso la u tɛ kalo 2 kɛ relation b'u la manamana de don homme d'affaires baw bɛ yen n'i y'u datugu hali u tɛ si kaso la mais est ce que olu ye relation ɲuman ye relation ɲuman ɲini i ka alamina siraha sɛbɛn siɲɛ 200 ni siɲɛ 10 i ka yiri 14 ɲini yiri 7 bɛ yen ŋɔni bɛ min na yiri 7 bɛ yen ŋɔni t'a la nka a den bɛ dun k'u fara ɲɔgɔn kan i k'a kɛ minɛn kɔnɔ i ka ji k'a kan i ka alamina siraha nasi k'a kan i k'a datugu a ka tile 3 dafa nka hali n'a ye kalo 1 dafa baasi t'o la mais a kana k'o ka kɔ tile 3 ɲɛ i k'i kɔ a la tile 14 n'a falenna min na i bɛna fɔ ayatulahi nafila alamina siraha nafila a ka gɛlɛ koyi nka tiɲɛ don fugari tɛ se k'a kɛ fugari ni yɔrɔ ka dɔgɔ a la alamina siraha nafila ni bɛ sunɔgɔ i tɛ se ni bɛ sunɔgɔ i tɛ se dɛ i bɛ mun kɛ i bɛ alamina siraha nafila seli i bɛ ka ŋaniya siri tile 14 diɲɛnatigɛ don o don ni Ala subhanahu wa ta'ala ye su ko dɔ bɛna fɔ ayatulahi an ka baara ye sufɛla ye a bɛ se ka kɛ tile fɛ nka i b'i mabɔ mɔgɔw la k'i den fa dɔ fɛ i y'a faamu i bɛ mun kɛ alamina siraha ale nafila de ye nin jɔko 2 su o su walima tile o tile n'i ye seliji ta n'i nan'i jɔ i b'i ka ŋaniya siri i b'a fɔ Allahu akibar i bɛ bisimilayi ta ka taa bila wala dɔɔnin na ka bisimilayi tɔgɔ ye di ka alamina siraha sura kala i jɔlen siɲɛ 70 n'o siɲɛ 70 dafara i b'i kunbere minɛ ka alamina siraha sura kala siɲɛ 7 ka wuli ka bɔ kunbere minɛ na ka alamina siraha sura kala siɲɛ 7 ka t'i te turu ka alamina siraha sura kala siɲɛ 7 ka wuli k'i sigi ka alamina siraha sura kala siɲɛ 7 ka segin k'i te turu ka alamina siraha sura kala siɲɛ 7 ka wuli k'i jɔ jɔko 2nan na ka bisimilayi sura kala a n'a kɛ alhamdusali ye dɛ a daminɛ bisimilayi la i ka taa bila wala dɔɔnin na ka alamina siraha siɲɛ 70 kala i jɔlen jɔko 2nan na i bɛ n'i kunbere minɛ i b'a alamina siraha kala siɲɛ 7 ka wuli ka bɔ kunbere minɛ na k'i jɔ ka alamina siraha kala siɲɛ 7 ka t'i te turu k'a kala siɲɛ 7 k'a tila k'i wuli ka bɔ tenduru la k'i sigi ka alamina siraha kala siɲɛ 7 o kɔfɛ k'i te turu ka alamina siraha kala siɲɛ 7 ka wuli k'i sigi ka tahiya kala ka salamu bila su o su jɔko 2 nin don n'i ti sufɛla sɔrɔ tilefɛla a kɛ nka i kana kɛ mɔgɔw cɛla i b'i den kɛrɛfɛ i b'a kɛ billahi tallahi tile 14 k'a kan ala bɛ sɔn nka an ka walanwala ivoirien dɔw filɛ nin olu tɛ bamanankan mɛn n'i ko alamina siraha sura olu tɛ alamina siraha dɔw u bɛ t'u jɔ alamina siraha o tɛ dɛ alamina siraha sura bɛɛ de ko don parce que dɔw bɛ ka wele hatula i b'a fɔ alamina siraha n ko ayi dɛ alamina siraha laka sadraka wa wadana anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab ala k'an bɛ sawama amin rabbi an surugu dugutigi fɔ an ka bi taa in bila dugutigi yɛrɛ surugu dugutigi Allahu akbar kilisi la kilisi kɔni to bisimilayi surugu dugutigi surugu jamanatigi jugura faama ne ayatulahi kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ala don fɛn kana ni don fɛn kira don fɛn kana ni don ne ko ala ne ko kira to bisimilayi surugu dugutigi surugu jamanatigi jugura faama ne ayatulahi kɛra jakuma wɛrɛ ye ni fɛn ala don fɛn kana ni don fɛn kira don fɛn kana ni don tile bɔra bolo ma kalo bɔra bolo ma masa min y'o da kɛnɛ kan o masa kana ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko kira to bisimilayi surugu dugutigi surugu jamanatigi jugura faama ne ayatulahi kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ala don fɛn kana ni don fɛn kira don fɛn kana don tile bɔra a tɔgɔ di san nana a ma fɛn jugu woloma a ma fɛn ɲuman woloma a y'a jigin bɛɛ ka foro la a k'a jigin ne ka foro la ne ko ala ne ko a kira ne ye surugu dugutigi ni 3 de fɔ i y'a faamu a garisɛgɛ ko sira i b'i gɔ i kunbere kan sɔgɔmada fɛ surugu dugutigi la i b'i gɔ i kunbere kan a ye nin yɔrɔ in lamɛn a k'a yɔrɔnin ta a k'a partager diɲɛ k'a sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ garisɛgɛ ɲini surugu dugutigi la n'a bɛ fɔ a ma surugu garisɛgɛ
diɲɛ dungo don i ka garisɛgɛ fara ɲɔgɔn kan fo mɔgɔ k'a fɔ k'i bɛ affaire wɛrɛ la min t'i ka baara in ye i bɛ mun kɛ ni dugu jɛra n'i ka seli kɛ o ye maa min bɛ seli ɔ ni maa min tɛ seli ni dugu jɛra an t'a fɔ ten dumɛlakaw tɛ b'a jamana n'o anw filaw kɔni bɛ seli i y'a faamu i b'i gan kunbere fila kan i b'i tɛgɛ janta i b'a fɔ tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ni ayatollah kɛra jakuma wara ye ni fɛn ma ala dun fɛn kana ne dun ni fɛn ma kira dun fɛn kana ne dun san nana a ma fɛn jugu woloma a ma fɛn ɲuman woloma a y'a jigi bɛɛ ka foro la a k'a jigi ne ka foro la ne ko ala ne ko a kira i bɛ san nana o yɔrɔ de bɛ fara a kan san nana a ma fɛn jugu woloma a ma fɛn ɲuman woloma a y'a jigi bɛɛ ka foro la a k'a jigi ne ka foro la ne ko e de la ka dugu kafiri jumɛn ye k'o ka foro ko san nan dɛ e de la ka alimami jumɛn ye ko san y'o ka foro to yen san ti maa si ta to yen fo n'a ma jigi yɔrɔ min na ko san nana a ma fɛn ala fɛ a n'a ka denbaya si janni kɛnɛ labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a dan n'u ala k'a n'u tanga ala k'a n'u kɔrɔta cɛkɔrɔba ɲɛni ala k'a mɛn kɔrɔ cɛkɔrɔba ɲɛni ala k'a mɛn kɔrɔ n ka cɛ n bɛ kuma kelen f'i ye karamɔgɔ denw hinɛ bɛ ne na dugawu ye n bɛ ka dugawu ɲini fɛ wallahi suma wallahi karamɔgɔ denw hinɛ bɛ ne na n'i y'a fɔ sisan dɔ b'a fɔ est ce que nin ye réseau ka kuma nin ye réseau ka kuma de kuma bɛ mara kuma bɛ mara karamɔgɔ Hayidara n y'a ɲini ala fɛ ala k'i mɛn kɔrɔ wallahi nka i denw hinɛ bɛ ne na kununko ne taara kungo kɛ yɔrɔ dɔ la ne kun ye karamɔgɔba in ka tile ye k'a ka gerebu ye boli la denw nɔfɛ ka denw ka finiw cɛ karamɔgɔba in tɛ yen bi ka taa safɛ gerebu dɔw de sigi mɛ fo olu b'u sen cogo ɲɔgɔn kan a bilahi talahi denkɛ ala karamɔgɔkɛ n bɛna min fɛn kelen f'i ye n'i fa bɛ balo la n'i ye mɔgɔ ye giri ne nɔfɛ mɔgɔw t'i fɛ dɛ a t'i fa ka sa tiɲɛ tɛ non wallahi fɛn fɛn b'a fɔ k'a b'i fɛ k'a t'i fɛ a to cɛkɔrɔba ka bɔ yen i bɛna fɛbaw dɔn i bɛna i dɛmɛbaw dɔn i y'a faamu ɔ mana Sɛrifu Sumana Madani Hayidara n y'a ɲini ala fɛ ni dugawu kanubaa ka dugawu min minɛ kanubaa ye n y'a ɲini ala fɛ anw y'i kalifa ala la cogo min na ala y'i tanga cogo min na n y'a ɲini ala fɛ i ka denbaya a cɛ n'a muso an y'u kalifa ala la ten ala k'u tanga n y'a ɲini ala fɛ ni maa minnu bɛna kɛ nafigiw ye e salen kɔ n y'a ɲini ala fɛ ala kana anw kɛ olu la Hayidara salen kɔ Hayidara tɛ yen don min na Hayidara suma yɛlɛmanen kɔ maa minnu bɛna kɛ Hayidara denw jababagaw ye n y'a ɲini ala fɛ ala kana an k'a la n'an se ye min ye k'u dɛmɛ an ni na an ka dɔnni na an ka nafolo la an kumakan la ala n y'a ɲini fɛ k'o nɔgɔya an ma an k'o k'u ye nka nafigiw ka balabalabala i kana an fara olu kan Sɛrifu Sumana Madani Hayidara ala k'i mɛn an kɔrɔ ala n y'a ɲini fɛ ni cɛkɔrɔba sanu ye ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ala ka labanko ɲuman d'an ma ala ko k'a ka alaya kɔsɔn o kɛ kira kanu kɔsɔn n b'a fɔ allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim tub alayna anta rahim warzuqna wa anta khairur raziqin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin an ka fitiri ma se koyi application ninnu ka fitiriw tɛ tiɲɛ ye koyi an da ma se a ma se